On est pas sur la moi de kunwa kuna shinili. Wallahi billahi iwara ne kanal la tanalu. Alu wala te vidéo fla. Eni ne bekele wallahi billahi. Wala ne ka tu vas passer ne bora réseau kandra bana fona sur peut-être Facebook peut-être nous d'autres que kabla ita so ni wasuna ka foko ne do ka vidéo relaje non. Wallahi ne te ne pas chier dani mo de ba bla ne ka WhatsApp ko sur non alu ese mo me bloquer le 2022 kana se bi ma se ka te mo keme sa ba keme nan bo. Ibu bloquer de o. Ay hotel ni côté ni aramade ni ga fotan l'état de gli. Ça va la peine de tirer quoi. Ça c'est vrai ça. On est retrouvé quoi. Mais famille bas soutaraï. Abe duguma abe gilame. Ni a yɛrɛ ɲininka diɲɛ kɔnɔ. Ne de tɔgɔ ko Dani. Adama Konate. Ka bɔ Para Jukɔrɔni. Promotion Paranti. Bamanankaden halala. Maninkaden 100%. O fɛn min ye ba sutura n ye tile 15 y'o de d'a ma. Ko tile 15. Ka bɔ lundi tɛmɛnen na depuis n bɔra kuma kɔnɔ. C'est mɔgɔ caman. Mais n ye ko dɔ kɛ a digira ne nɔfɛ mɔgɔ caman na. Ouais, c'est vrai. Cɛ fara muso kan. O kɛra. Parce que ko ne taara ba sutura ka da la. Ouais, o yɛrɛ ye ne choqué dɔɔni. O kana da mais mɔgɔ ma min faamu. Ne ka so ni ba sutura ka so de man jan ne bɛ n tagama ala ka diɲɛ don o don. Mɔgɔw fana ma min faamu. Ba sutura ka so bɛ clochard bɛ tɛmɛ wɔrɔ clochard bɛ da wɔrɔ minnu na. Boulevard sanfɛ ale bɛ yen de quoi ale tɛ carré kɔnɔ. Ale bɛ boulevard ba de da la. Bon o ye ne tɛmɛ sira de ne tɛ se k'o to yen. Depuis ne nana ka bɔ Mali la. Ne tɛmɛna ba sutura ka da la a bɛ siɲɛ 6 7 ou n t'a dɔn yɛrɛ bilahi. Mais par hasard o don na. N tɛmɛtɔ dɔrɔn n ye téléphone de bɔ n kun k'a filmer quoi. Mais c'est pas question ko ne ye déplacé ka taa fɛ yen o. Hali bi ne bɛ tɛmɛ yen fɛ. Mais comme o don na n tɛmɛtɔ n ye téléphone de bɔ k'a filmer dɔrɔn. Ka yira k'a fɔ ni mago b'ale la ale bɛ jɔ a ka di ne ye cogo min na quoi. Mais ale bɛ jɔ ne ka mɔgɔw fɛ a ka di ne ye cogo min na quoi. Mais a digira mɔgɔ caman na quoi mɔgɔ caman. Mɔgɔ caman ne yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ caman kɔrɔmuso caman kɔrɔkɛ caman dɔgɔnin caman mɔgɔ caman quoi ne m'o quoi. Ouais, hali ne yɛrɛ a ma diya ne yɛrɛ. Mais n y'a ɲafa a yafa ɲini mɔgɔw fɛ dugu ma. Ɔ n y'o min kɛ aw tɛ fɛ ka n ka image ye nin cogo la fo ka diɲɛ wuli aw tɛ n ka image ye o cogo la ten. Voilà. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ kɛlɛ. Ɔ ne b'o kɛlɛ sa ne tɛ téléphone jɔ n yɛrɛ la quoi. Merci beaucoup. Ne bɛ taa kɛlɛ kɛ wa parce que a don ani orobo ta bɛɛ dara ɲɔgɔn kan quoi. O don bɛɛ dara ɲɔgɔn kan. Bon anw de ye mɔgɔ ye anw sin tɛ ka farin n'i ko k'a tɛ kɛ anw b'a kɛ de. Ouais. O ye ne yɛrɛ cogoya ye quoi. Parce que n'o b'a kɛ ne bɛ jɔ n yɛrɛ la quoi. Ça c'est vrai. I n'a fɔ ba sutura ko k'a ye 2000 labila ko k'a di mɔgɔw ma. Ne ko ko ni mɔgɔ min sera ka ne bugɔ ne ko n ko i bɛ se ka dɔ wele dɔrɔn o ka rendez-vous di ne ma. I m'a faamu wa. O ka rendez-vous di ne ma dɔrɔn. Bon ne ye sɛbɛnni kelen kɛ ne m'o mɔgɔ ye. Ne tun bɛ tagama a ka di n ye cogo min na n wasalen n bɛ yaala a ka di n ye cogo min na n bɛ taa yɔrɔ la a ka di n ye cogo min na. N bɛ min kɛ a ka di n ye cogo min na dugukolo yɛrɛ ala t'a kɔfɛ dugukolo sanfɛ quoi. I m'a faamu. Ɔ ba sutura. Komi mɔgɔw ko ko ne k'a to yen k'a ka lafiya. N ko bon n ko diɲɛlatigɛ la. Vacances bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. O ye tiɲɛ de. Hali lahara don kuran mɔgɔ bɛ min fɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ko n'i donna jahanama kɔnɔ ko badabada don tiɲɛ t'a la dɛ. N'i donna jahanama kɔnɔ don kelen min na ala bɛ fiɲɛ dumuni jigin aw kan. Aw bɛ tila ka jeni daminɛ. Mɔgɔw ko ne k'a to a ka lafiya ne ko n ko ala yɛrɛ bɛ baara min na Faransi a kalo kelen vacances b'i bolo quoi. Vacances bɛ bɛɛ bolo. Donc kɛlɛ kɔnɔna la. ko ne ye tile 15 d'a ma quoi. O tile 15 ka bɔ lundi la. Ani ka bɔ lundi jan tɛmɛlen ani kunu lundi ani lundi prochain balawu bɛ daminɛ quoi. Ale bɛ se ka continuer mais ne ta bɛ daminɛ quoi. I m'a fɔ ma bon ne ye vacances de d'a ma parce que adamaden n'i kɛra patron ye i kan ka vacances di baarakɛlaw ma quoi. Comme ale ye ne ka baarakɛla ye n bɛ vacances d'a ma. I m'a fɔ ne yɛrɛ bɛ vacances ta ka n poser quoi. Ka to yen ka to yen a ne ka lafiya dɔɔnin quoi. O t'a yira k'a fɔ ko n y'a to yen dɛ.
ne t'a to yen ni lahara jɔdon tɛ quoi i m'a faamu mais k'a fɔ ko mɛ image bɔ walima ka video sigi ka image bɔ ko n t'a la mais nin cogoyanin na walima ka photo bila ka n da sagoni fɔ n b'a peinter o cogo la ten quoi n b'a peinter o tɛ bali quoi n kanubagaw wɔɔrɔ la o fana ka kɛ n ka droit ye quoi o ye n ka droit ye quoi i m'a faamu wa donc n'i y'a ye nin wagati nin na i tɛ ba sutura tɔgɔ mɛn da hali yɛrɛ tɛ video direct ni fɛngɛ la dɔw yɛrɛ tɛ parce que o don n ye ko dɔ kɛ o ye n kanubagaw choqué o ye mɔgɔ caman choqué o digira mɔgɔ caman na sari o digira dɔw n y'o faamu k'a fɔ dollar ni bɛ mɔgɔw kan n b'o bɔ yen donc n bɛ taa vacances la quoi. Ok, d'accord. O vacances de b'o de senfɛ quoi. nin yɔrɔ la ni n bɔra ba sutura la n bɛ segin ka na dugukoli faniw n b'aw fo. Walahi i jɔ n ka m'an photo bila fɔlɔ. Voilà n b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Alu ne yɛrɛ de ye Dani ye Alu. Ne yɛrɛ de ye Dani ye ne ka foyi ma tunu bilahi. Ne ka fɛn tɛ tunu yɛrɛ. Dugukoli faniw o don na parce que adamaden n'a fɔra i ma ko dugu wuli. Dugu wuli. C'est-à-dire dugu wuli yɛrɛ n'a fɔra ko dugu wuli bamanankan na. N'i y'a faamu o tɔgɔ ye ko baw de ye quoi. O ye tiɲɛ. A ko kɛ ko minnu ka bon mɔgɔ hakili ma. Bon toujours depuis kunu fɔ bi. O dugukoli faniw. L'homme silencé, fille silencée, femme silencée. Voilà, n'a français ɲɛna o don n'a français ma ɲɛ n'a bɛnna min ma o don ne tɛ français ye quoi. Les filles silencées, l'homme silencé, homme silencé quoi. Les filles qui est très belle, les filles élégance, manière. Bon, olu an ka français bila an ka donna ye bamanankan na quoi. I m'a faamu wa. Bi ka di sa. Alors dugukoli faniw. Ils sont très jolis. Wallahi. Très très belles. Très très formés. Oui. Forme ɲuman. A dabila. Billahi. I m'a faamu. K'u kun bɛ kuranɛ kalan belebele la. Wallahi a kɛra. Yɔrɔ ne yɛrɛ y'a image ye i n'a fɔ tɔw y'a ye cogo min na. Alu n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna. Nafolotigi kungo ani fantan kungo tɛ kelen ye. I jɔ n ka wuli k'an sigi. Manifin diɲɛ kɔnɔ quoi. Nafolotigi kungo ni fantan kungo tɛ kelen ye quoi. Alu nafolotigi ka kuma man ca o. Wallahi billahi. Mais n'o kungo bɛ don min na dugu bɛ sari dugukolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ quoi. Alu. Maa sarama den saramanu. I b'a dɔn Gorobu ne ka kuma man ca. Non, a ka kuma man ca. E ni ne bɛɛ sigilen filɛ an bɛ kuma réseau in sanfɛ. Alu fɛn t'an bolo dɛ. Foyi t'an bolo. Bilahi fɛn t'an bolo. Ni fɛn b'an bolo. Alu an t'an yɛrɛ bila nin na. Non. Alu Gorobinɛw bɔ don. I bɛ da la k'a fɔ ko maaw bɛ bɔ o don quoi. Wallahi tiɲɛ de don. I b'a dɔn dugukoli faniw bɔra ka taa saraka bɔ la. Ka taa kuranɛ kalan na. Ne yɛrɛ ka jateminɛ ne ye fɛn dɔw ye ani ye maa dɔw ye diɲɛ kɔnɔ ani ye den sarama tigɛko ɲumanw ye ne yɛrɛ dabali banna quoi. Wallahi billahi. Ne dabali banna quoi. Tiɲɛ de don. I b'a dɔn a ye ne hakili jigin min na. A ye walawala. O san janba la u ye concert ba min kɛ Palais de la fɛngɛ kɔnɔ tan. Ba bɛ n ba tɛ ou bien Palais de la culture de don. Ayi Palais de la sport kɔnɔ. Mɔgɔ ninnu ka kuma man ca dɛ. Lalu n'u ko k'u bɛ bɔ dɔrɔn u ka farapu sadi i tɛ segin ni min u b'o kɛ quoi. N y'a ye. Wallahi u bɛ ten dɛ a mɔgɔ ninnu u bɛ ten dɛ. Ayi don parce que n'a fɔra i ma ko dugu wuli i bɛ dugu wuli kow de kɛ o. Non e b'u dɔn mɔgɔ t'i dɔn ka tɛmɛ kan o. Alu ka ko man ca mais n'u y'a f'i ye don o don ko nin bɛ yen. Il faut faire attention. Ayi fura t'o la fiyewu. D'accord. Abilayi fura t'o la. Ayi n'u kɔni ko ma ko nin bɛ yen. Faire attention quoi. Ayi non o kelen kɔni o b'u ka ko la quoi. La ilaha illallah. Ayi o don i bɛ den sarama modèle bɛɛ lajɛlen i ɲɛ la. La plupart. Ouais. I bɛ tila ka fɛn ye. I bɛ nafolotigiw i ɲɛ la kabi Ala k'i dan quoi. Bilahi o jateminɛ u ka kow la dɛ.
n'u ko ma kungo la ko nin bɛ yen k'u tigɛlen don a kan olu b'u ni sira cɛ quoi tiɲɛ de don ayi mais u tɛ kuma quoi u ka kuma man olu tɛ kuma u ka kuma man ca u ka kuma man ca parce que gorobinɛ ka kuma tɛ caya quoi n'i ye gorobinɛ ka kuma cayalen dɔrɔn siga b'i ka gorobinɛya la a wale kɛ don gorobinɛ b'u yɛrɛ yira de o bɛ hakili jigin o hakili bɛ se ka jigin u la dɔrɔn Côte d'Ivoire palais belebele in kɔnɔ o don n hakili b'a la i hakili b'o la i hakili bɛ jigin u la dɔrɔn Lajinɛ quoi ouais n hakili bɛ o fana la bon alu ka farapu man yen de o ka farapu man yen dɛ n'u y'o farapu kɛ san kɔnɔ dɔrɔn n'u donna dɔrɔn a banna u tɛ kuma caya donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn wallahi ko gorobinɛw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko Ala ka saraka minɛ amina rabi kuranɛ kalanna kun min kama Ala ka ɲinan san diya amina rabi Ala ka ɲinan san diya amina rabi nafolo caman sɔrɔ amina rabi ka muso ɲumanw caman sɔrɔ amina k'u yɛrɛ y'a dugoli fani ninnu a dɔw fan bɛɛ dɛ n'o bɔra la sa fɛn min ye Abusi ye ne yɛrɛ terikɛ n burankɛ tɛ dɛ Abusi ye ne terikɛ de ye Allahu akbar n terikɛ fɛn min y'a ye Abusi mɔgɔ dɔw ka kunkolo bɛ baara kɛ kojugu i y'a fɔ toujours ale b'a muso de kɛ sari ye quoi Allahu akbar wallahi fɛn min don ale b'a muso de kɛ ɲɛmɔgɔ ye quoi toujours jama la ale b'a muso de pousser muso ka ye quoi Allahu akbar maninfinw ka ɲinɛ ale kɔ ale k'o si tɛ foyi ale muso de sari ye donc ale b'a muso de pousser maaw ka ɲinɛ ale kɔ quoi ale muso de tɔgɔ ka to daw la ale muso de ka kɛ sari ye Ala k'ale muso yɛlɛ Ala kana ale muso jigin an b'a fɔ o yɔrɔ la kosɛbɛ an b'a fɔ a ka foli bɛ yan cɛ kunkolo bɛ baara kɛ kojugu trop même wama ɲɛnamaba bilahi kunkolo bɛ baara kɛ kojugu k'ale Abusi tɛ foyi ye ale muso de y'a bɛɛ lajɛlen sari ale y'a muso ka sariya d'a ma ko ka tila ko k'ale muso yɛrɛ fo koyi ale muso ka taa n'u bɛɛ lajɛlen ka taa n'ale Abusi yɛrɛ balimaw ye muso ma d'a yɛrɛ balimaw ma Abusi yɛrɛ balimaw u y'a fɔ ka taa n'u o kɛra ka taa n'u ye n y'a ye k'a ye do ta a ye dɔɔni ta yɔrɔ bɛɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ sɔngu a b'a wallahi ka taa Makan ko kuranɛ kalan de tun bɛ yen k'ale Abusi t'o ɲɛma ye dɛ k'ale bɛ sigi so kɔnɔ ka dugawu kɛ muso ko kɛnɛ bɛ muso bolo muso ka bɔ ka yɛrɛ yira wallahi bilahi ko kɛnɛ b'a bolo ale muso sa n'o y'anw yɛrɛ dɔgɔmuso ye ale fana bɔra ka yɛrɛ yira a y'a yɛrɛ yira de dani a ka duguli fani na ko duguli fani ninnu est-ce que e a bɛɛ lajɛ komi e ma se Mamu ka so a ye ne ma se o ka bɔ Mamu ka da la parce que n'i bɛ taa Mamu ka yɔrɔ la n'i nana Hôpital du Mali la sisan Hôpital du Mali yɛrɛ da la pharmacie kelen pe de bɛ yen o pharmacie o yɛrɛ kɛrɛfɛ i bɛ fara o carré kɔnɔna de fɛ ko ka daminɛ Mamu ka da la parce que Mamu ka da tɛ yanni ka tourner ka don Mamu ka so fo pharmacie na ko hali nɛgɛso tun tɛ se ka boli hali nɛgɛso tun tɛ se ka boli u y'o carré kɔnɔna bɛɛ kɛ mobili ye ka bɔ fɔ mɔgɔw k'u tagama ka na mais dawula bɛɛ i b'a ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n'a dawula don sisan o carré tɔgɔ dara a tɛ da pharmacie na bilen ko Marambaga carré quoi sisan a kɛra Marambaga carré voilà alors que i y'a jateminɛ mais dawulatigi kelen wɛrɛ bɛ o carré kɔnɔna la ye Marambaw sɔrɔ yen dawulatigi kelen wɛrɛ bɛ yen awɔ wɔɔrɔ in na mɔgɔ tɔgɔ bɔlen don dɛ Allahu akbar a fana bɛ Maramba ninnu ka baara in ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔw bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn duguma mais maa kɔni tɔgɔ tɛ bɔ ne da tɔgɔ fɔ tɛ ko in na dɛ sinon dawulatigi kelen pe a bɛ yen Maramba ale fana sɔrɔ yen mais Maramba ye Musabugu dawulatigiya ta a y'a ta a tile b'a bolo bi Musabugukaw bɛ fo k'u waleɲuman dɔn bɛ fo k'u waleɲuman dɔn
sinon alu mina fɛn dɔ f'i ɲɛna ni barika bɛ buna adamaden na i nana quartier kura la i dusukun ka ɲi ka quartier kura dawula ta janvier maramba yɛlɛmana kalo 3 kɔnɔ kalo saba kɔnɔ ka quartier kura dawula ta ba Sutura dun filɛ nin ye sigi n'a fɔ diɲɛ dana infɛla la ale ma dawula sɔrɔ mɛnna yen dɛ ba Sutura bɛ zɛrɛni kɔrɔ a ma dawula sɔrɔ mais Daningu b'a wele u b'a wele de tantôt ko jɛnɛ ka carré ne tɛ jɛnɛ dɔn sa ne bɛ ba Sutura dɔn e b'a la ko jɛnɛ dɔn wa ba Sutura ye bɔ jɛnɛ wallahi u b'a wele de tantôt ko zone carré ko étage zone carré wallahi u b'a wele tan dɛ k'imaji ya Jimbo e m'a faamu dawula tɛ ba Sutura la kabi Ala k'a d'a ma deli ka dawulatigiya kɛ ale ma dawulatigiya kɛ alors ni Ala ye bonya diɲɛ kɔnɔ i bonyana dɛ wallahi bonyara ni Ala ye bonya diɲɛ kɔnɔ i b'a ye ne bɛ to ka fɛn dɔ f'i ɲɛna ne bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye quoi maninfin n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ mangoya dugukolo sanfɛ i tɔgɔ to diɲɛ bɛɛ da kɔnɔ k'i kɛ maaw k'a dɔn k'i ɲɛngo hasidi ye ale bɛ nafolotigi kɛlɛ quoi n'i ye nafolotigi kɛlɛ i bɛ kɛ pɔnpɔnpɔgɔlɔ ye alors maninfin n'i bɛ fɛ o ɲɔgɔnna kelen ka kɛ i bɛ dugawu den ni barika den ni tɔgɔtigi kɛlɛ quoi ayi o tɛ kɔrɔbɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ il faut faire attention ɲ'a mɛn karama alors maa sɔn bɛ taa kan e sɔn bɛ taa kan tiɲɛ de don n'a bɛ n b'a d'i ma sisan nɔ Ala tɛ gɛlɛya quoi wallahi billahi e ma ye maa caman bɛ alors ne danni kana sigi don o don k'e dɔgɔya yan nɔ mais ni e bɔra alors e ni samara ɲɛnama bɛ bɔ alors e ni monturu da kelen bɛ bɔ alors ni e bɔra e ni mobili ɲɛnamaw bɛ bɔ mais alors ni ne bɔra tampere babini jaune de bɛ ne sen na mayo kurati o de bɛ ne la alors n yɛrɛ jɔlen a bɛ n déranger quoi ouais il bɛ déranger n dusukun lafiyalen tɛ quoi ça c'est vrai ça alors n'i bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma o wagati na o y'a sɔrɔ i yɛrɛ i bɛ sanfɛ quoi Dani ye kuma kalan yɔrɔ jumɛn alors n bɛ ka ɲɛf'i ɲɛna de o alors i m'a ye ne Dani filɛ nin ye pour que ne bɛ se ka kuma fadenw ɲɛkɔrɔ ne bɛ faden comparer n yɛrɛ la de est ce que i bɛ se ka kun Dani na fɔlɔ alors ne b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne kuma ne kan n'an taara cogo dɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko ne ye ɲɛngo ye o dun man di ne ye parce que fɛn min b'i bolo o tɛ n bolo c'est à dire i bɔ o bɔ i bɛ se ka bɔ ko 10 kɛ k'a sɔrɔ ne ma bɔ ko 1 kɛ parce que ne ka bɔli man ɲi ne bɔcogo man ɲi bon alors o de bɛ ne ni mɔgɔ caman cɛ parce que n'i ye ne Dani bɛ kuma alors ne b'a dɔn ne turulen don quoi n'a y'i diya n m'a fɔ dɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ i tɛ commerçant n m'a fɔ nafolotigi mais videomaninw ni ɲɔgɔn cɛ ne Dani turulen don quoi ne bɛ n kunkolo wuli sanfɛ fɔ duguma a cɛ tɛ min b'a jigin quoi parce que ne bɔcogo ka ɲi tout le temps ne bɔcogo ka ɲi Faransi bɔcogo ka ɲi Mali la quoi alors ne taara Mali la est-ce que a dogora maliyɛn na a ma dɔgɔ mɔgɔ si la e nun tun tɛ don ne ka parfum kasa la n'a sɔrɔ ne tun bɛ direct la e tun t'a mɛn yan wallahi an tun b'a senti k'an to français yan alors ne ni parfum 100 ani parfum 10 den 10 ani dɔɔni de taara Mali la Allahu akbar alors ma bɛɛ dayɛlɛ yɛrɛ alors samara 100 samara pɛri 100 ani kɔ quoi alors n bɔcogo kun man ɲi bon nin bɛɛ ye ba Sutura tɔɔrɔ ayi nin y'a ɲani quoi ya Allah maaw tɛ kelen ye quoi i m'a faamu wa a kɛra bolo baara ye alors o de kama comme Ala ye Mali sira nɔgɔya ne ye alihamudulilayi Ala ta kɔfɛ ne ka Mali tagali o digi bɛ ba Sutura la bon ne dun fana ka Mali tagali baliya a cɛ tɛ dugukolo kan muso tɛ Ala ta kɔfɛ k'i bɛ n'o bali quoi o balitɔ ka gɛrɛgɛrɛ yɛlɛ n yɛrɛ da la alors ne t'o si kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ quoi non kana don a kɔnɔ t'a fɔ ko a safuru la ka di kɔrɔbayara sabu ye wallahi n y'a n denmuso ye minɛ a kɔrɔbayara dɛ a bɛ ka kɔrɔbaya sa f'i k'a jateminɛ de wa n y'a ye wala ale bɛ ka kɔrɔbayara f'i k'a jateminɛ o ko ba Sutura bɛ yɔrɔ min na bi
ale n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni. Allah. Wallahi n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. E hakili la ko fɛn wɛrɛ don wa? N bɛna ɲɛfɔ i ɲɛna sisan. A wala. Alu ba sutura bɛ kaso de la o kaso ka jugu dɛ. Alu hakili la kaso man ɲi. Alu ne tun b'a kɔnɔ. Alu i b'a dɔn an tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Ale alu ne kun ko ne ma. Ko Dani e filɛ nin ye Dani tɛ foyi la réseau sanfɛ ninnu ni fɛn ko dangaden hali faso tigɛlen don i la. Alu tun ka ne ba nin ka fɛn bɛɛ kɛ mais ne tun tɛ fɛ ka nin mɔni mɛn quoi. Alu hali faso tigɛlen don i la alu mot kelen min ne tun tɛ fɛ ka mɛn vidéo yɛrɛ kɔnɔna la o ye nin de parce que sa an ka tiɲɛ fɔ o tun bɛ don ne biɲɛ la quoi. O tun man di ne ye quoi. Hali faso tigɛlen don i la e t'a dɔn ka gone sa. Alors de kama ne tun bɛ kaso de la quoi hakili kaso ma ɲi dɛ. Kaso ma ɲi dɛ. Ale kaso i ka taa kaso yɛrɛ la o ka fisa ni hakili kaso ye quoi. O de kama alu a petera ne kunkolo la. Hakili kaso ne bɛ bɔ a kɔnɔ diyagoya quoi. Bon ba sutura filɛ hakili kaso de la a ma ɲi dɛ. Alu ba sutura tɛ se ka taa Mali la alu kuma. Min bɛ fa don a la sigilen n'a bɛ calcul kɛ a ka so sanfɛlaw bɛɛ calculer k'a bɛɛ compter ka ban nin dɔrɔn quoi. A bɛ hakili kaso de la. Ka den munumunu a ka fisa dɛ. I taara munumunu curiki cogo cogo i tɛna tɛmɛ tile damadɔni kan. Wallahi bilahi. Mais i faso kɔnɔ sɛ wɔɔrɔ dilen baarakɛlaw b'i ka fini ko i ka mobiliw bɛ ko i yɛrɛ sokɔnɔlaw bɛ jɔsi fɛn bɛɛ lajɛlen i bɛ taa a ka di ye cogo min na. A ka di dɛ Mali ka di. Ba sutura filɛ o de kɔnɔ quoi. A famara ye marre depuis 2018 ou bien? Ayi a taara kun taa 2022 de a nalen a ye nin ko ninnu daminɛ. Ne bɔra Mali la 2022 don a tagara ne. Ayi 2022 a nana o 2022 de a nalen dɛ a nalen dɔrɔn a sina ka bin sara a 2022 a taara Mali la a taalen Mali la. Ale taara duwawu min ɲini tiɲɛ ale nalen duwawu de ma minɛ. Duwawu la parce que duwawu ma minɛ quoi a taara min ɲini a nalen duwawu ma minɛ quoi. I m'a faamu. Ale taara furusa min kama furu sara ale taara ka taa muso min ka furu sara. Furu kɔni salen sa mais furu kɔ de kɛ o salen kɔ de kɛra ale ma fanini banini ye quoi. A donna kɔnɔ tuguni a y'a tɔrɔ ni ta tuguni. Alu fanini ma ɲi dɛ. A donna kɔnɔ dɛ. Alu banini ma ɲi dɛ. Allah da de kun bɛ k'an ŋaɲa. Alu banini ma ɲi dɛ. Dɔ min na a ye sira bila dɔ min na fɔ ne ye n bolo da n kun na ka kule. Alu ne yɛrɛ kun bɛ banini na alu a ma ɲi dɛ. A ma ɲi dɛ banini ma ɲi dɛ. Ne kun bɛ banini na 2018. 18 n hakili b'a la. 18 17 kɔni an k'o fɔ dɛ. Sinon 2019 ou 20 21 ma fɛn kɛ dɛ. Alu a ma ɲi dɛ. Sinon dɔ min na a y'a daminɛ de danni dɛ. Alu o de kama alu muso dɔ ye ne ɲininka o don na dɔrɔn. Muso dɔ ye ne ɲininka c'était vendredi passé. Vendredi passé. A ne ɲɔgɔn bɛɛ métro la o danna ye banni dabila. I b'a dɔn o yɔrɔ de la ne ye bilen seereya. Parce que o tɛ réseau ye o. Ne ye bilen seere n ko mais n ko ba don ta n k'o tɔ la e ye ne ye banni de la. N'a bɛ mɔgɔw kɛ banni kɛ la e ye ne ye banni na. Waa tiɲɛ de. Hali muso y'i da waga ala ma se ka ne layɛ quoi. Kana ne lajɔ sira manamana kana ko banni e ye ne ye banni de la. I m'a faamu wa. Tellement a ye n tɔɔrɔ quoi. N bɔ banninikɛlaw ka minɛn kɔnɔ n taara Mali la ka taa bannini juru minnu kun bɛ na k'o ko k'a bɔ n na. Dani Edemu de Mali nin ye an ka tigɛlikɛla dɔ de tatɔ ko a bɛ tila k'an ka image tɛ k'i k'a développer k'u y'i bloquer a ka page kan dɛ. Edemu di Mali wa ye. N'a ka commentaire donna Zenama la ye quoi. Wala k'i ka commentaire bila k'a b'i débloquer. I m'a faamu wa. Bon alu o de ni ma ye quoi. Bon foronto de bɛ ne bolo. Wala a y'a sɛbɛn ko Dani nin de don Edemu. A yɛrɛ ne ma nin i jɔ tan ne. U y'a bloqué i ka côté la. Wa a bloqué i jɔ a débloquera k'a débloquera. I m'a faamu wa. Alu bon ninnu filɛ foronto de bɛ ne bolo. Kɛlɛkɛlɛ muguni. I m'a faamu. N tɛ mɔgɔ ninnu. N'o
sutura ne ka kuma jumɛn bɛ digi mɔgɔw la de ne fɛnɛ m'o faamu quoi parce que ba sutura ye nin bɛɛ kɛ semaine passée bɛɛ kɛ ka ne neni a ye fɛn bɛɛ kɛ semaine passée bɛɛ a bɛ ne fari a bɛ ne bani a bɛ ne yɛrɛ neni bon ne de nana ye n ko ja ni mɔgɔ ye mɔgɔ nin a bɛ mun de kɛ de voilà donc nin bɛ se ka mun de bali de foyi bon ne nana ja ba sutura bɛ ne neni ka ne neni ka ne neni ba sutura yɛrɛ dara ne neni na bon neni tɛ ka fɛn bɔ ne ka ko la o tɛ ka foyi tiɲɛ ne ka ko la donc ne b'ale de to yen ale ka kɛ delilikɛla ye ka dugawu kɛ ale ka banni kɛ ka dugawu kɛ ale ka fanini kɛ ne ka dugawu kɛ ala ka ne kisi o ma k'an jɛɲɔgɔnw kisi o ma k'an kɔ kisi o ma ka tila ka dugawu kɛ maa ye maa minnu yɛrɛ ne delila k'u neni ka tɛmɛ k'u ka yafa ne ma dɛ k'aw bɛɛ ka yafa a ma ne delila ka minnu ɲininka dɛ k'u ka yafa dɛ ni min yafara ni min ma yafa fɛnɛ san pɛrɛn ka jigin kan quoi parce que ala yɛrɛ ko tɛ ala yafara o ala ma yafa ala yafara ala ko ko jɔ n'i ye ko kɛ k'i ka nimisa i ka nimisa i ka yafa ɲini anw bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ ne yɛrɛ danni bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ mɛ n'i yafara o don mɛ n'i ma yafa fɛnɛ i tɛna se ka dɔ wɛrɛ kɛ n'a ma diya kamera minɛ k'i ta sara na a tɛna fɔ ma ko 1-1 mais ne ma yafa ɲini minnu fɛ tan ninnu si tɛ sisan yɛrɛ nin bɛɛ ye 2018 de ye parce que 18 ne ye maaw sɛgɛn quoi a kɛra mais alu yɛrɛ ka ne danni ka capacité lajɛ ba in ne ka capacité an ka taa affrontation na ni nana ko balawu capacité ne b'a dɔn ne jɔlen don ni nana ko clash capacité ne b'a dɔn ne jɔlen don ni nana ko neni capacité ka neni fara nin kan ni ala ye ne bɔ o la e yɛrɛ b'a dɔn ko ne capacité kɔni ko non k'a bɛ fɔ ho la quand même mais d'accord ne ye dɔ tigɛ ka bɔ a la a tila ka na sisan ni normal ye voilà dɔw yɛrɛ filɛ k'a fɔ ko 2018 2019 n bɔra ko in kɔnɔ a mɛnna dɛ a mɛnna depuis 2018 wa ne hakili voilà mais kokɔrɔninw de dara n na quoi kokɔrɔninw de dara n na bon anw de ye waliju ye anw y'an k'an ko k'an jɛ de c'est pour cela billahi kana lajɛ dɛ ne kun sigilen tɛ tile 2 in na dɛ o de kama n donna n y'a f'i ye n ko n kun bɛ kaliwa la wa i ko k'i kun bɛ kaliwa la alo a bɛɛ ni an ka alikuranɛ la ne de ye ba sutura ka kow lajɛ ka ban pewu wallahi billahi ayiwa alo saya bɛ se ba sutura ma a tɛna furu tugun o tɛ nouvelle ɲuman ye dɛ non alo kelen kɔni saya bɛ sa ma a tɛ furu tugun k'a k'o bɔ hakili la Allahu akbar ayi a tɛ furu tugun a dun ma tɛmɛ furu la dɛ bon alo jabɛti min b'a la wallahi jabɛti min b'a la a bɛ fɔ ma ko farikolo la bana n'o ye n ka yetaw la wallahi billahi nin wagati min na n'a ma to ka faire attention alo AVC bɛna bɔ ka bin a tɛna mɛn yɛrɛ o ye saba ye wallahi AVC bɛna bɔ ka bin a tɛna mɛn ala ka ni o tɛ janya voilà AVC b'a bɔ ka bin quoi basura ko b'a la awɔ n tilala k'a ye a ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la alo ani ɲɛ tɛna sa Allah alo ne de filɛ n filɛ ka min f'i ɲɛna mɔgɔw kana kɛ dɛ ne de ye n ka kow lajɛ kunu alo basu ani ɲɛ tɛna ani sadi alo ba sutura bɛna to dibi de la dibi n'o yira la k'a fɔ ko adamaden ko buna adamaden k'a ka diɲɛlatigɛ laban k'a bɛna to dibi la alo kɔrɔ ko ɲɛko problème de bɛna minɛ awɔ ɲɛko problème de bɛna minɛ k'a sigi dibi la awɔ n filɛ ka min f'i ɲɛna tan nin wagati la mais a fariw man d'a la kosɛbɛ a fariw man d'a la awɔ kunnafɛn ju ale ta tɛ kunnafɛn juguman ye ko jinɛ kafiri de b'a nɔfɛ wa a fari man d'a la awɔ jinɛ kafiri de b'a nɔfɛ ba sutura billahi jinɛ kafiri de b'a nɔfɛ bon an y'a ye k'a fɔ n ka lajɛliw la a yelen ninnu k'a fɔ ko jinɛ minnu b'a nɔfɛ ko jinɛ ninnu tɛ keleya dɛ parce que jinɛ dɔw bɛ yen olu bɛ keleya muso la ko jinɛ ninnu tɛ keleya ko jinɛ ninnu yɛrɛ de bɛ fɛ ka walidenw c'est à dire ni cɛ min n'a furul'o ma ko jinɛ ninnu de b'a ɲini cogo bɛɛ la k'a yɛrɛ dabara bila pour que cɛw ka taa ka bɔ a kun o jinɛw de b'a nɔfɛ alu billahi a fura bɛ n bolo mɛ n t'a d'a ma a fura bɛ n bolo jinɛ minnu b'a nɔfɛ pour que a ka furu sɔrɔ bi ka sigi furu la bi
a bɛn ni ala ni kira cɛ fura bɛ ne bolo alu a ka ɲɛnama kɛ furu kɔnɔ ka cɛko gunbɛ bɔ a kan a ma se i ka taa curuki i bɛ t'i yɛrɛ ɲini la hinɛ alu a fura bɛ ne bolo alu ne tɛ karamɔgɔ gansan ye bilahi wallahi bilahi mɔgɔ min f'i ɲɛna ne karamɔgɔ gansan ye kana n'a ye video la ta mɛ n bɛ furakɛli caman kɛ dɛ ne m'a faamu min bɛ ba sutura kan bi dɔwɛrɛ tɛ kalan kɛbaliya don alu ni muso n'i sera état dɔ la f'i ka to ka kalanniw kɛ de kalanni kɔrɔ ye mun ye alu k'i bari dɔɔni kɛ farikolo filaw ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka aw k'aw bari ɲɔgɔn na wallahi a tɛ sɔrɔ la Allahu akbar alu ni muso ma ale sɔrɔ hali cɛbakɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na maa dusu kasilen don dusu kasilen don surtout n'an bɛ Mali la Mali musow tellement que tile farinya alu olu bɛ ɲinɛ kalanniw kɔ ne yɛrɛ farinya ni cogoyaw kɛ cogo mais Faransi yan n'i ye dumuni kɛ ka ban kalanni de bɛ kɛ k'a dafa ni maa min tɛ kalanni sɔrɔ kalannikɛbaliya dɔrɔn de bɛ ba sutura la alu kow dun y'a yira ne la ko ɲana ka diɲɛ wuli cɛ a tɛna kalan sɔrɔ a kɛra baara ye wallahi a tɛna kalan sɔrɔ alu bɛ bɔ kuma la ma kana na jɛɲa bɛ bɔ kuma kɔnɔ alu i ka tila k'a fɔ cɛ minnu bi yan alu fura bɛ n bolo dɛ ko fura b'a bolo wallahi alu fura bɛ n bolo ko fura b'a bolo fura du alu a bɛɛ ni ala cɛ ko cɛw kana n ka d'u ma fɔlɔ fufu la o ka taa n ka fura essaye i b'a essaye fɔlɔ alu ne ye min f'i ɲɛna muso ka dimi don i la Faransi dugukolo sanfɛ alu i ma se ne danni ma karamɔgɔ danni ma n kalila alikuranɛ la numéro contact b'i bolo wa minnu ko musobakɔrɔ ka dimi don cɛbakɔrɔ la Faransi dugukolo sanfɛ i ma se ne danni ma n'i y'a mɛn muso b'i ka sagi ta k'a bila kɛnɛ ma i ka minɛnw ta k'a bila kɛnɛ ma alu dɔ wɛrɛ tɛ dɛ tɛ baara ɲɛnama de kɛ sinɔn wariko tɛ o an b'a da ɲɔgɔn na Faransi musow ka wariko tɛ cogo ye o mais Faransi musow u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi dafala ye min ye o b'o dɔn n'i ye muso k'i ka sagi ta ka bila kɛnɛ ma i ma jɔ i jɔyɔrɔ de la n'i jɔra i jɔyɔrɔ la wariko in tɛ o Faransi musow b'o dɔn ne b'o dɔn parce que fɛn min bɛ yan ko cɛw ka se ma yan joona alu bilahi k'u ka se ma ko n b'a d'u ma fu fɔlɔ quoi n b'a d'u ma fu u ka taga quoi alu ko furu bɛ sinsin ne Dani ko de Alihaji Dani ko cɛw ka se ma n ka numéro ye 0758 04 0150 i b'a fɔ kelen kelen pour que u b'a sɛbɛn 0758 04 0150 alu de ka numéro bɛ sɛbɛn yan mɔgɔw b'a dɔn alu ko cɛw ka se ma yan k'aw ka se yan ko n k'a d'u ma fu la quoi fu ko a b'a d'i ma fɔlɔ i bɛ taa essayer k'a ban i bɛ retour ta mɔgɔ ma f'i ɲɛna n'i ye min d'a kan